fara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲe donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ wa client aw bɛɛ sibiri ye mɛ kalo tile 30 san 2026 bɛɛ lajɛlen folen do ka kɛ n'i ka sigiyɔrɔ ani ka waati n'i ka jamana ye k'an bɛ bɛɛ fo fala ye bi na kɛ balontan don ye dɛ Ligue des Champions final bɛ bi Mali ka Coupe du Mali fana final bɛ bi an balima minnu bɛ Angleterre kaw fɛ k'a fɔra k'olu ka don so kɔnɔ Anglais ka balontan ko ma nɔgɔ kabini sa ko polisiw bɔlen don u bɛ ka yɔrɔ lakana Anglais fɛ yen yaasa finali bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lajɛ k'i to i sigiyɔrɔ la o ye Ligue des Champions ye anw yɛrɛ fɛ yan fana Coupe du Mali fana finali ye bi ye nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ miniti 30 ye Premier ministre Ablaye ale ka yamaruya kɔnɔna na o bɛna kɛ Mamadu Konate ndolati terrain na FC Jara ale de bɛ joliba bisimila joliba min ye jɔnjɔn ta ko 20 kɛ FC Jara ale b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn a ko la o farikolo ɲɛnajɛ ko an na tila k'an da don o la Conseil des ministres ale kɛra kunu dugukolo dira sa yaasa lakanabaw sigiyɔrɔ bɛ se ka sigi an ka marabolo dɔw kɔnɔna na min ye ministres ka baara kɛlenw n'u ka baara bolodalenw fana olu camanba fɛnsɛnnen don wolomasiri tabaw ka gunga nin waati na yɛlɛma bɛ ka don jɔyɔrɔ kow la Masawule n'ale tun bɛ Gawo ale la segira ka na Bamako min ye Makan Alassane Jara ye min ye ministre AS ale kɛlɛkɛjɛkulu ale bilara olu ka ɲɛmaaya kunna Mali ale tɔgɔla ni ala sɔnna ma an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka taa anefisikaw fɛ yen baɲumankɛw u bɛ k'u dusukun na kuma ka ɲɛsin wolomasiri taba ma ni dɛmɛ min ye an n'an da don o fana na bi tilegan in na Falaye Keyita ani ne yɛrɛ an bɛ yan
yaasa ka se ka laseliw olu kɛ aw ma ka bɔ Jani kumaso ale kɔnɔna na. Finakaw kan ka u ɲɛ yɛlɛ, farafina jamanaw kan ka ɲɔgɔn lamɛn, farafina jamanaw kan ka sɔn ka jinungu koliji la, wa min ye farafina jamana ɲɛmaw ye u ka hɛrɛ n'u ka lafiya a bɛ sɔrɔ o de la. Ni waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ cɛncɛnfuga jamanaw fara jamana wɛrɛw kan, banbanci wɛrɛ ka wale kɛbaw kɔni bɛ dagalen don yen kosɛbɛ. A wulikajɔ n'a ko minnu kɛlen no bɛ senna nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala o b'a kɔnɔ. An bɛ taa yɔrɔ jumɛn bi? Benenkaw fɛ yen. Benen wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ 2 o dasira banbanci ka wale kɛbaw fɛ mɛ kalo tile 26 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu kalukaw fɛ yen. O yɛrɛ ka surun olu ni Burkina Faso la kosɛbɛ. Maa ma falen ni maa minnu ye jateminɛli kɛ nin ko in na. U ko ko waleya in kɛra yɔrɔ min na sa kilomɛtiri 700 o de b'a ni Kotonu dugu kɔnɔna o ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye Benin wolomasiri maa 4 o ni tora waleya in senfɛ. N'i ye bingali in 2 bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ a bɛ ka kɛ waati min na u ka jamanakuntigi kura ale ka wolokansigi n'o yɔrɔ Miale Wagdani ye ale ka sigili ko fana tun bɛ sen na. Kɛlɛbolotigi minnu bɛ olu ka fana ka sugandiliw tun bɛ sen na. Nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o waati kelen na. Jateminɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ ko ni waleya min kɛlen filɛ nin ye ko a mana gansan na, sabula olu ka kɔlɔsiliw la ni ko in bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini k'a dɔn a ko bɔra yɔrɔ min. Jateminɛlikɛla min bɛ n'o ye Dr Dalius Nunjugu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ko gansan tɛ, ko fɛn caman bɛ bi min bɛ se k'a lakali ka ɲɛfɔ maaw ka se ka min faamu, sabula olu bolo Faransi ale jɔyɔrɔ min bɛ ka dɔgɔya farafina an fanfɛ bolow fɛ. Faransi ale b'a fɛ halisa k'i dagalen to n'a ka wolomasiri tabaw ye an ka jamana dɔw kɔnɔna na. O Faransi kelen ale ni Benin tun y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni Côte d'Ivoire ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min na u bɛ se ka banbanci ka wale kɛbaw bin ni kɛlɛli kɛ. Nka waati kelen fanga yɛlɛma bolo min dalen filɛ Benenkaw fɛ yen, Benin jamanakuntigi kura ale b'a fɛ ani AES ka baara kɛ. O siramasuru ye mun ye? Ale ka wolokansigi don min ye Niger premier ministre o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Lamine Zain ye. Mali ministre bɛ jamana cɛ sira ɲɛmɔgɔ kunna Abdoulaye Diop o fana tun bɛ kɛnɛ kan. Burkina kaw fana ka karamɔgɔ Traoré o fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o ka jamana cɛ sira ɲɛmɔgɔ ministre ye. AES jamanaw nungun bɛ olu de bolo nin waati la, sabula Burkina ale de bɛ ɲɛmaaya la. Yaasa ka se ka Benin ni o jamanaw bɛn, Benin jamana ɲɛmaa kuraw olu ye wele bila AES maaw ma k'u ka na u ka jamanakuntigi kura ale ka baara tali la. Maa caman y'a yira sa k'a fɔ o waleya min kɛlen filɛ nin ye o ma bɛn Faransi ma bi o ma bɛn a ma sini, sabula ale bolo nɛgɛ tigɛyɔrɔ kan ka kɛ fanda ye. Olu y'u ka kɛlɛkɛcɛw bɔ ka na u sigi ye yaasa basigi ni lafiya ka na. Nka n'u ni AES jamanaw bɛna bɛn o bɛna taa bɛn kun jumɛn na? O bɛn bɛna sigi cogo di? Faransikaw olu b'a fɛ ko o dɔn k'a sɔrɔ min ye Faransi yɛrɛ ye jabala min b'a bolo bi Benenkaw fɛ yen a ka pankuru a n'a ka maramafɛnw olu caman sogolen don ɲɔgɔn kan ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tɔ o bilalen don Côte d'Ivoirekaw fɛ yen. Ko yalama nin bingali minnu kɛlen filɛ nin ye Faransikaw bɛ se k'a fɔ k'u t'a kalama wa? Faransi dun ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa Benin kana bi a kana lingilanga a ka se ka to a cogo la min ye baara min n'u y'o labɛn a kɛkun tun y'o ye. Nka sigana ni jasira min nalen filɛ nin ye maa mafalenw y'a yira sa ko bɛna na maa lata hakilila jigi dɔ la. Hakilila jigi min bɛ k'a fɔ kuma o kuma min ye diɲɛ magobatigiw ye, diɲɛ senkolaw ye, ni n'u bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ i n'a fɔ fiɲɛtɔ n'aw ni maa bɛ dɔn na f'i ka to k'i to a la a k'a dɔn k'a fɔ ko maa b'a kɛrɛfɛ. Ko wa ko min ye o waleya in ye o de dangalen filɛ nin ye ka ɲɛsin Benin ma. N'a ma ɲɛ k'a bɛ taa AES maaw wele, n'a ma ɲɛ k'a ni AES b'a bolo di ɲɔgɔn ma, n'a ma ɲɛ k'a bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan ka jamana taabolo la, anw fana Faransi an bi yan. O la sa ko farafina jamanaw olu de kan ka dɔn k'a faamuya. Cɛncɛnfuga jamanaw Nigeria yɛrɛ min wulila k'i jɔ kosɛbɛ yaasa AES jamanaw ka se ka ye nin ko in kɛnɛ kan. Nigeria min bɛ nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na Bamajɔ n'u wale bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ani jamanaw fɛ k'o fana kan k'i kumakan bɔ dibi la k'a dangɛnɛmaya k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin waleya in na nin waati in na min ye AES ni CEDEAO olu bɛna kuma ɲɔgɔnya kɛ o ye tiɲɛ ye. Nka yan'o cɛ
jamanadenw ka munumunu salo olu ka lakana bɛ kɛ cogo di jamanaw dantɛ bɛ lakana cogo di minnu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ kuma ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ maa minnu fɛ olu bolo kan ka sigi sen kan maa mafɔlenw kɔni y'a yira k'a fɔ a mɛnna cogo o cogo farafinnakaw k'a bila u kunna u ka lakana u ka baara kɛcogo u ka fangaw sinsinni a bɛ bɔ u yɛrɛ la n'u yɛrɛ sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ma fɔ ko min ye dɛmɛbaa tɛna u la dɛ nka dɛmɛbaa ale y'a ta kɛ cogo o cogo fala ye n'i ye dunankɛ tenbaraba ye don dɔ la i b'a tɔbaraba taatɔ ye. wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na yɛlɛma dɔw kɛla général de brigade Mamadu Masawule Samake bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale tun ye commandant théâtre dugukoloko ye a kun daga yɔrɔ bɛnnen don Gawokaw fɛ yen ma Gawo b'a ka mara kɔnɔ Kidal ka taa fara Menaka kan olu bɛɛ lajɛlen tun b'ale ka mara kɔnɔ a nana sa k'a fɔ ko min ye Mamadu Masawule Samake ye ale bɛna nɔrɔ bila sabula a yira k'a fɔ ko yɛlɛma caman bɛ ka don wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo la o la sa min ye Mamadu Masawule Samake ye chef des opérations sous chef des opérations n'o tun bɛ Makan Alassane Jara bolo a yira sa k'a fɔ ko Makan Alassane Jara ale jɔyɔrɔ in o bɛna di Masawule ma ale bɛna sigi état major kɔnɔna na min ye sous chef d'état major chargé des opérations ye o jɔyɔrɔ bɛna di Masawule ma ani hakɛ min ka kan ani makama min ka kan o bɛna kɛ a ye min ye général de brigade Makan Alassane Jara ye ale kɔni bɛna taa sa min ye AES kɔnɔna na wolomasiri taba minnu faralen ɲɔgɔn kan ka taa olu ka kow koloso ɲɔgɔn na Nizɛrikaw fɛ yen Makan Alassane ale yɛrɛ maa ma falen ye sous chef d'état major tun do opération kunna nin waati laban ninnu na kabini san 2024 fo kana se nin waati ma a fɔra sa ko ale ka taa yaasa Nizɛrikaw fɛ yen AES cɛden minnu bɛ yen olu ka bolominɛkala na kɛ ale ye yɛlɛma wɛrɛ fana nana kɛ tuguni halisa wolomasiri taba ka kun kɔnɔna na min ye colonel major Yakuba Sanɔgɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko ale fana kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ni jateminɛkɛlaw ɲɛnabɔbaa ye ni jɔyɔrɔ min tun bɛ Masawule bolo yan'a ka bila ka taa théâtre opération Maliko la o taara ka d'ale ma Baru kɛlɛtigi fana ka minisiriso o baara kɛcogo bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ bɔra a yirala sa k'a fɔ min ye baara misɛn fɛn kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na a ka baarakɛyɔrɔ la kabini o bɛna sigi attaché bi d'a ma min ye chargé de mission 3 bɛ d'a ma a ka baaraw kan ka kɛ wolomasiri tabaw ka kun kɔnɔna na cogo min na o dantigɛlen don wulikajɔ ni cɛsiri ni wuli fɛn minnu bɛ yen n'ala kan ka o kɛ min ye décision baw ye ka taa jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ fa wolomasiri tabaw tɔgɔ la o kɛnɛw o bɛɛ lajɛlen labilalen don a ye ka kɛ ni sɛbɛn min sigira ale ka baara la yɛlɛmali wɛrɛw kɛra ni ala sɔnna a ma sini an na olu da maaw tulo kan u bɛ se ka olu faamuya cogo min na wolomasiri tabaw ka kun kɔnɔna na hali bi min ye dugukoloko bolofara minnu sigilen don o ɲɛmaw fana yɛlɛmana Karim ale kan ka taa min ye Masawule nɔ na Gawokaw olu fɛ yen n'o ye théâtre S ye ni ala sɔnna a ma an n'a tɔ bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya sini o hukumu kelen kɔnɔna na muso dɔ ale ye ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba ma anefisikaw fɛ yen min ye armée ka région militaire 7nan o ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati na o ye colonel Atayɛri Mayiga ye Atayɛri a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye anefisi sugu kɛrɛfɛla la baɲumankɛ muso dɔ jagokɛla muso dɔ ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye nin waati na u sɛgɛnnen don kosɛbɛ baara in ale tɛ se k'i sigi foyi k'i bolo fila da i sen kan n'a ma dɛmɛ d'u ma o la sa anefisi yɛrɛ ni ale bɛ Gawo marabolo kɔnɔna na n'ale bɛ Kidal marabolo kɔnɔna na ale komini o ɲɛmaa n'o ye Sefi Uluba ye ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye marabolo yɛrɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen sa n'o ye nagakɔrɔ baarakɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen ka bolofara ɲɛmaaw tun bɛ yen wolomasiri tabaw yɛrɛ ka maaw tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamanci wale jɔwalekɛbaw kabini olu binna Kidal kan min ye Kidal dugu kɔnɔna kɔni ye dugudenw bɛɛ dugu bila pewu ka t'u sigi anefisi dɔw taara fo Gawo o la sa maa kofɔlen min filɛ nin ye ni ale ye nin balo in di Najima Walet Baga ale yɛrɛ sigilen don Gawo nin waati na nka a y'a ye k'a fɔ armée ni dɛmɛ ka kan fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka dɛmɛ kɛ tulubudɔnw a y'olu di yaasa armée bɛ se ka i yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tulubudɔnw minnu don k'u bɛ tile k'u kosɛbɛ yaasa anefisi tile bɛ cogo min u ka se ka u ka baaraw kɛ n'o ye Atayɛri ni ale ye wolomasiri tabaw ka daga ɲɛmaa ye yen fanfɛla la Kidal marabolo kɔnɔna na n'o ye an ka militaires ka taabolo 7nan ye a ko k'a bɛ maa kofɔlen fo k'a waleɲuman dɔn
aka nin ŋaniya ɲuman in na a n'a ka fasoden ɲuman in na ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bolo bɛ wolomasiri tabaw kɔrɔ k'u senkɔrɔma don don su ani tile bɛɛ bɛ k'a kɛ ni se ye bɛɛ bɛ k'a kɛ ni i ka dɔnko ye wa nin de ka di olu ye sabula nin b'a to u bɛ dɔ fara olu ka cɛsiri ni timinandiya kan maaw n'u bolomina lakanani la fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye magankaw fɛ yen dugawu don belebele min kɛra arafa don o sen fɛ usumani saliu kuma kun cayara ko min ye silamɛ diinɛ maaw ye ko maa m'o kumakan mɛn ale yɛrɛ o conseil maa ye bato in sen fɛ a ye laseli dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka bin kɛ k'a kan ka jamana kan bi k'a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini Ibrahim Jawara k'a to makan ale y'o kunkurunin caman an ka o kumakan lamɛn. Avec la plus grande fermeté les actes terroristes dont souffre notre chère patrie, le Mali, les meurtres d'âmes innocents, croyants, l'incendie des biens et des récoltes, l'entrave au déplacement et les purs préjudices causés à un peuple dont les 95% sont musulmans. C'est quel islam ça? C'est quelle religion ça? Mbadou, ala kira ni wadiya mun fɔ ni kɛnɛ in ɲɔgɔnna kan ka maaw joli tanga k'o danbe latanga n fana b'o ɲɔgɔn kelen fɔ nin yɔrɔ in na k'a fɔ waliya mun ka kan ka jamana kan jatigi wale tigilamaw fɛ dantɛmɛ wale tigilamaw fɛ o waliya in n'a b'a la ka jamana yɔgɔyɔgɔ o waliya in n'a bɛ ka kɛ sababu ye k'a to niw bɛ ka bɔnɛ n dɔn mun ko la ilaha illallah olu de b'a faga so bɛ ka ci so jumɛn mun ko ala ka misiri yɛrɛ Allahu akbar ko so mun kɔnɔna la danbe ka kari nafolo la ka maaw ka nafolo jɛni ka sisɛriniw jɛni ka kamiyɔnw jɛni ka sɛnɛfɛnw jɛni ka fɛn wɛrɛw jɛni fɛn mun tɛ nin si ye nin bɛɛ lajɛlen b'a la ka ci jamana bɛ nin degun kɔnɔna la ka maaw bɔ o sigiyɔrɔ la nin waleya mun n'a bɛ ka kɛ dantɛmɛ wale tigilamaw fɛ a bɛ ka kɛ jamana de kɔnɔna la jamana mun n tɛ a jamanaden kɛmɛ kɛmɛ sarada 95 bɛ samɛ de minnu b'a la ka kɛ o b'a la ka kɛ ko silamɛya don an b'a fɔ nin yɔrɔ in na k'a fɔ nin waleya mun filɛ nin tɛ alisilamɛya ka taabolo ye. J'affirme et je déclare à voix haute et forte que ces actes barbares n'ont aucun rapport avec l'islam, car l'islam est une religion de constitution, non de détruction, car l'islam est une religion de tolérance, non de violence, est une religion de sécurité, non de la déstabilisation, est une religion de concorde, non de combat, c'est une religion de paix, non la guerre. Le terrorisme n'a pas de religion, le terrorisme n'a pas de patrie. Madame, c'est dina mun alakira manali amma sallallahu alayhi wa sallam hina dina do joli dina do jili dina te hina nyoya dina do yo fara dina te makari nyona dina do nyogon buruja dina te joli la tanga dina do joli ko dina te wa kamau bulu fanti ko dina te silamɛya bɛ nin waleya in kɔn wa a bɛ waleya in kɛbagaw fana kɔn nin tɛ silamɛya ka taabolo ye o kama n badenw anw filɛ lahiya mun na bɛɛ ni kamanagan ko don nka jamana in an bɛɛ kamanagan koba ye. an bɛ taa koorokaw fɛ yen fala ye min ye kooro dugu kɔnɔna na ko burukinakaw ka maa caman bɛ k'i sigiyɔrɔ bila k'a kɛ gɛlɛya ye burukina
dɔ bɛ ka fara a jama kan min ye koro ni baɲangara ni kalo in kɔnɔna na kalo tile 26 ka taa se tile 27 ma mais kalo in maa caman de nana ka boli ka bɔ kɛlɛ ɲɛ Burkinakaw fɛ yen Nations Unies ale ka jɛkulu min bɛ n'o ye a ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲɛsinnen don maa minnu b'u sigiyɔrɔ bila o ɲɛmaaw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ koro ta in na bi sabula koro yɛrɛ falen don fo k'a bɔ Burkinakaw caman baden nalen don wa min ye maraw minɛnw t'u bolo cogo min siyɔrɔ t'u bolo wa u ka nali fana kɛra cogoya min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni maa minnu nalen filɛ nin sa se min bɛ olu ye o kɔni ye ka dugu 2 labɛn min ye bugutufa dɔw ye k'olu sigi sen kan yaasa u ka se ka u yɛrɛ sigi u ka se ka baaraw kɛ fala ko a maa ninnu k'u fɛn fɛn mana na k'u bɛ bolola u bɛ baaraw kɛ dɛ o kelen ko n'u ye fɛn fɛn sɔrɔ baaramisɛn na koro kɔnɔna na k'u b'o kɛ o tɛ sɔn fiyewu ka to bolo jani na u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri k'u yɛrɛ ye guwa caman de bɛ yen minnu nana ka bɔ Burkina n'olu yɛrɛ tun bɛ degun kɔnɔna na kɔrɔlen nka nin waati laban in na a yɛrɛ ka fɔ ko basigi min kun nana a y'a to olu caman kun sera ka baara kɛ u yɛrɛ ye min ye jɛnsɛrɛgɛ naani ka jɛkulu minnu bɛ yen sa olu y'a jira sa k'a fɔ ko koro yɛrɛ kan ka maa hakɛ min bisimila ko dugu yɛrɛ ta tɛmɛn'o kan pewu dugu yɛrɛ bɛ se maa minnu kɔrɔ u banna pewu san kɔni maaw bɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrilen don ɲɔgɔn kan ka dada ɲɔgɔn kan ye ka kɛ gɛlɛyaba ye sabula dugu fana a ko n'a sigicogo don a n'a hakɛw don k'o kɔni banna a mɛnna maa 1000 kɔ o de bɛ bi minnu bɛ nalen fara korokaw kan u y'a jira sa ko don nataw la sabu nana welewelemada kɛ yaasa ka ni maa nalenkura ninnu bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn yaasa dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na u bɛ dɛmɛ dili fana ale nɔgɔya fala n'an bɔra koro an bɛ taa kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko juma n'o bɛna mɛn kalo tile 29 ma san 2026 min ye minisiriw ka laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 1 olu y'a jira sa k'a fɔ ko lajɛ kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo o la sa min ye sariya ko ta na sira la sa minisiri man ka jamana ni jamana cɛ sira bɔ ko kunna ale y'a jira sa k'a fɔ ko Mali kun y'i bolo nɔ bila sɛbɛnw na sɛbɛn minnu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnkanw na bɛnkan minnu sigira Wagadugukaw fɛ yen novembre kalo tile 26 san 2025 o bɛnkanw b'a jira sa ko Mali Burkina Niger olu jɛra n'a ye k'a fɔ sa ko ka min ye arajo so dɔ AES tɔgɔ la ko ka o dayɛlɛ o dayɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa arajo so in tɔgɔ yɛrɛ bɛna kɛ Dande Liptako ale tɔgɔ bɛna kɛ o ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na fana o kun ye bɛnkan sɛbɛn fana sigi sen kan décembre kalo tile 21 san 2025 Mali Burkina Niger k'a jira sa ko télévision so fana ko k'o fana sigi sen kan télévision so in bɛnkan min kɛra o la Niger kaw fɛ yen télé tɔgɔ o kɛra Tawfuk TV ye bibi na ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ kanali ale sanfɛla la télé ni arajo so in sigikun ye min ye sa jamana ninnu yɛrɛ bɛ se cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ ka kow kɛcogo la min ye kibaruya sanumanw ye k'olu di jamanadenw ma jamanadenw fana ka gɛrɛ ɲɔgɔn na hakili jagabɔw ka sigi sen kan fasodenw ka se ka lakunu ni baaraw ka se ka kɛ fasodenɲumanya baaraw k'olu sigi sen kan cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn minnu fana bɛ sa n'AES maaw b'o ta k'olu fana lakali u ye u bɛ se ka faamuyali kow la cogo min na minisiri min bɛ dugukolo ko kunna ale ye dugukolo dɔw di yaasa wolomasiri tabaw olu ka sigiyɔrɔ bɛ se ka k'o la cogo min na nka dugukolo ninnu bɛɛ bɛna na di jamana kɔnɔna minisiri ale ni sapeur pompier ka minisiri ma titre foncier don 1777 o kan ka sigi Kolokanikaw fɛ hectare 5 a kan ka kɛ Kolokani yɛrɛ kɔnɔna na Kolokani commune kɔnɔna na min ye titre foncier min bɛ bɛn 794 ma o bɛna na di Kangabakaw fɛ o fana ye hectare 4 ye Banangɔrɔ a bɛna na di Banangɔrɔ min bɛ Nuga commune ale kɔnɔna na titre foncier min bɛ sa n'o numéro ye 798 ye o fana bɛna na di Kangabakaw fɛ yen hectare 5 ye o fana ye o hectare 5 kan ka di Kuremalekaw fɛ yen Kuremale commune bɛ yen n'a fɔ ma ko Bɛnkadi commune a kan ka di o kɔnɔna na min ye titre foncier min bɛ sa 1014 ma o kan ka di Kulukorokaw fɛ yen ale fana ye hectare 5 ye Ɲamina a kan ka di Ɲamina yɛrɛ mara commune kɔnɔna na min ye titre foncier min numéro ye 58 ye o bɛna na di Narakaw fɛ hectare 5 santiyari ari 3 min ye santiyari o 25 o kan ka di Murja commune kɔnɔna na min ye commune min bɛ yen n'o o ye Ɲamanakaw olu fɛ ye titre foncier min numéro ye 540 ye Kɔlɔnjabakaw fɛ yen hectare 5 ale kan ka sigi Kajanakaw fɛ yen commune min yɛrɛ tɔgɔ dalen don Kajana na Bakele titre foncier Bakele 4 772 Sikaso marabolo kɔnɔna na o fana ye tari 5 ye tari 5 kan ka di Kiɲakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kiɲa commune ale kɔni yɛrɛmarakafo kɔnɔna na min ye titre foncier min numéro o ye 800
50 ani 7 o kan ka di jɛmakaw fɛ o fana ye tari 5 ye a bɛ sigi jɛma commune yɛrɛ ale kɔnɔna na titre foncier min sa no o numéro ye 131 ye o kan ka di yorosokaw fɛ yen o bɛ na sigi sen kan nka ale ye hectare 20 ale ari 24 ka taa se santiyari 44 ma o kan ka sigi yoroso yɛrɛ kɔnɔna na nin dugukolo minnu filɛ nin sa k'a bɛɛ lajɛlen bɛna tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo minnu kɔnɔna na sa lakana bɛ se ka sabati o marabolo minnu kɔnɔna na cogo min ani ka di wolomasiri taba ma o bɛ se ka k'u sigiyɔrɔ ye o ye Kolokani Banankɔrɔ Kuremale Ɲamina Muruja Kajana Kiɲa Jema ani Yoroso yaasa armée ale ka sigiyɔrɔ bɛ se ka k'o la cogo min na ministre ka baara bolodalo hukumu kɔnɔna na sa ministre bɛ jini kuranko kunna k'ale tun bɛ taama na taama min n'o kun fɔlɔ taara ni a ye Konakirikaw fɛ yen olu ka jitɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Fomikaw fɛ yen sa kalo tile 7 n'o ye mɛ kalo tile 7 n'a tile 8 ye Cɛmɔgɔ Tarawele ale n'olu jɛra k'o baabu kɛ musakaw kan ka bɔ sira mun na sa baaraw kan ka sigi sen kan bassin ale kɔnɔna na n'o bɛ Niger ba joliba sanfɛla la ani baraji minnu kan ka sigi o baaraw kan ka kɛ cogo min na jamanaw kan ka musaka minnu bɔ laɲini minnu kɛra o ko la u y'u da don o kuma na minisiri ka taama senfɛ fana a taara min ye Wurandakaw fɛ yen jɛrɛ filanan bɛ ka sigi sen kan yaasa sa yɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogo min na min ye nucléaire taji courant o sɔrɔli ko farafinnakaw fɛ yen mɛ kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na Kigali faaba kɔnɔ baabu ye taliko la sa kuranko la yɛlɛmaliko ta na sira fɛ min ye jamanaw ye olu yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ ni nucléaire courant ye cogo min fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan yaasa ka se ka dɔ fara o kan a baara ka se ka kɛ hakɛ minnu kɔnɔna na ani jamanaw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye u ka baabu ye taliko la minisiri min bɛ courant ni ji kunna sa a ka taama laban n'o y'a sabanan ye o kɛra mɛ kalo tile 20 ka taa bila tile 24 na Arabakaw fɛ Maroc yen kɔni sa kuma ye tali kɛ min na sa panneau solaire jɔyɔrɔ bayɛlɛmaliko ta na sira fɛ ale ni jamanaw ka kuranko ta na sira fɛ maa mafalen minnu bɛ sa olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ko in kan kosɛbɛ nka Mali ale yɛrɛ ni Maroc olu ye kuma sinsin yaasa min ye baara in ye a nafa bɛ se ka bonya cogo min na wa hali baraji minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ji kan hali bi olu dɔw bɛ se ka larawuli cogo min na ka baara sigi sen kan yaasa ji ni courant ale sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na minisiri min bɛ sifinw ka ko kunna ale ni mara kamabɔli ale ni maanifinya tɔbɔtɔli baara hukumu kɔnɔna na n'o ye Abdulkasim Ibrahim Fama ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'u bɛna kalansen sigi sen kan min bɛna fasoden ɲumanya waleya kalansen na ka ɲɛsin kasoladenw ma kasoladenw minnu don kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bolikaw fɛ n'o ye denmisɛnninw ye baara kalan in senfɛ sa ale ni kalanninjɛ in senfɛ ɲɛfɔli bɛna k'u ye fasoden ɲumanya baaraw la baaradegew bɛ se ka kɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ fana o bɛna sigi a ko in sen kan ka tila ka ɲɛfɔli k'u ye minisiriso yɛrɛ ka baara la a n'a o bɛ se ka baara kɛ cogo min kasoladen denmisɛnnin minnu bɛ sa ko ni miirina in ta kun ye u ye ka hakililatigɛ d'u ma yaasa u k'a dɔn k'a fɔ ko halisa faso ale mago b'u la sabula a caman bɛ yen kaso ale bɛ k'u ma sababu ɲuman ye o la sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ maa 85 bɔ olu de kɔni sugandira sa kalan in bɛna kɛ olu kunna minisiri min bɛ jamana seko ni dɔnko kunna ani dunanjigisoko kunna n'o ye Mamu Dafe ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye laadalatigiw tɔgɔla don bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ ɲinan ta kan ka kɛ juin kalo tile 18 k'a kuncɛ tile 19 baara in hukumu kɔnɔna na sa u y'a jira sa ko kuma dakun bɛna bila min kan min ye danbe kɔlɔsibaw olu jɔyɔrɔ ko an'u ka fasodenya waleyaw olu sinsin ni olu lakalani na maaw kunna ka sinsin an ka seko ni dɔnko ka baabu bɛna k'o kan baara in kɛ kun ye min sa ka maaw la faamuya ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don sen kan yaasa kalan bɛ se ka kɛ cogo min na yɔrɔ caman na min ye dugutigilakaw ye kabilatigilakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na maa minnu fana bɛ sa n'olu ye faso danbe lakɔlɔsibaw ye olu fana ka se ka yira maaninfinw na u ka baara bɛna kɛ cogo di u sugandira cogo di o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baabu ninnu nataw kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ni adamadenya tɔbɔtɔli ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira sa k'a fɔ ko bana min kɔni bɛ yen nin dɔgɔkun in na ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko sa k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an ka dugawu kɛ sa yaasa an ka se k'an yɛrɛ tanga cogo min an kɛnɛma ka to Bamako mɛ kalo tile 10 ani tile 29 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Halayi an bɛ taa magankaw fɛ yen magan min ye Mali hijiden minnu bɛ yen u y'u ka kuranɛjigi siɲɛ 4nan u y'o kɛ kunungo ni o ye min ɲinina u fɛ sa kabini u taara jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini don ko n'u sera yɔrɔ yɔrɔ la sa u ka dugawu kɛ jamana bɛ se ka basigi nin y'a siɲɛ 4nan ye Ibrahim Jawara ale ye min sɔrɔ o la an ka jɛ ka o filɛ. An balima asilamɛw assalamu alaikum kunu alamusa le 28 mai 2026 Mina fitiri selilen kɔfɛ kuranɛ kalanba o kɛra yen nɔ an balima silamɛw délégué général Dr Abdul Fatah Sise ale y'a ɲini karamɔgɔw fɛ an ka wajudukɛlaw an ka imamu kuranɛ kalanba u k'a kɛ Mina an balimaw n'o tɛ kuranɛ kalan kun ye 3 de ye Madinɛ Maka Arafa nga jamana bɛ lahala min na an balima silamɛw Dr Abdul Fatah Sise u ka kuranɛ kalan min na ka dugawu don kɛ Mali ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banba Ala ka Mali jidi. Ka an ka autoritéw fana fo min ye ministère des affaires religieuses de l'équité et des coutumes a docteur Mohamed Oumar Koné a ye baara in a y'a nɔgɔya an bolo kosɛbɛ an b'a ɲin'aw fɛ aw ka dugawu k'a ye k'a ɲin'aw fɛ fana a ye ladilikan min na ɲini an fɛ depuis an bɛ bɔ Mali la k'a fɔ ko n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ sanama in na Medine Maka Mina Arafa Muzdalifa an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ jamana ye alhamdulillah o fana a bɛɛ bɔra sira fɛ nin de y'a laban ye nin bɛɛ ye hɛrɛ ye Ala an bɛ Ala deli ka dugawu kɛ Ala ka dugawu bɛɛ minɛ. An balimaw nin kuranɛ kalan minnu bɛ kɛ yan nɔ an ka minisiri ka laɲini de koyi Dr Mahamadu Kɔnɛ ale de ye nin fɔ an ɲɛna k'a fɔ n'an sera yan kuranɛ ka kalan ka dugawu kɛ jamana ye an balimaw. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا anw bɛ saba de kɛ n'an donna la k'o sinsin kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka lahala kosɔn dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la dugawu mo kɔni b'a la an ka faama n'o y'an ka minisiri bɛɛ hali bi a y'a ɲini an ka cɛsiri dugawu kɛli fɛ masari fɛn bɛ yen an ka dugawu kɛ a bɛɛ la o de la n'an ye fɛnɛ farala kan Mali jiden bɛɛ bɛ yan bi u bɛɛ filɛ ka bɔn ka bɛɛ kɛ cɛ kelen ye ka bɛɛ kɛ sugu kelen an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan arafu kelen pe dɔrɔn ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ ka Mali transition bɔ dingɛ kɔnɔ ka Mali transition dɛmɛ ka Mali armée dɛmɛ. Nin kɛnɛ in kan sa min na ijidenw caman an y'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ agence privée minnu fana bɛ yen nɔ u bɛɛ na ka na fara an kan an bɛɛ ye kelen de an bɛɛ ye maliyɛn ye an ka dugawu kɛ Mali ye ka kuranɛ kalan k'a jigin siɲɛ caman an balimaw. وتوينا إلى جواره الكريم الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Nin kɛnɛ in kan sa Sheikh Umaru Kuyate ale min ye kuranɛ kalan ɲɛmɔgɔ ye Saudiya jamana kan a n'a ka jamaw an y'u bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw cogoya min na nin baara ɲumanba in k'a kɛ Mali ye. Donc o de kɛnɛ don an sigi filɛ bi an filɛ Mina Togolo kan bi Mina ye tɔtɛbi yɔrɔ ye Mina de iji daminɛ o de wa Mina de bɛ iji fana kun cɛ ka Ala wele ka ko in kun cɛ a ka dugawu jidi hali bi an ni ijiden bɛɛ ka dugawu kɛ Mali ye Mali de y'an ta ye ka Ala ka Mali basigi Ala ka Mali armée dɛmɛ Ala k'u se an juguw la ka tila ka minisiri fo ko kura ye ale min ye alikuranɛ ka dɔ fara alikuranɛ valeur kan parce que a bɛ dugawu don ale bɔra dugawu kɔrɔ ye mais o de kama a ye kuranɛ autoriser ka dɔ fara kuranɛ bonya ka dɔn an b'a fɔ baara in na ka dugawu kɛ ale yɛrɛ fana ye ka dugawu kɛ Mali ɲɛmɔgɔ toujours Mali transition président fo k'a se a mɔgɔ laban ma ka dugawu kɛ a bɛɛ ye Ala ka n'u sinsin. Alhamdulillah an bɛ dugawu don kɛ kuranɛ min kalanna Mina Ala ka dugawu minɛ Mali ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banban Ala ka Mali jidi Ala ka Mali tanga
ala kana to jugu ka se mali la ko y'an balima silamɛw ala bi ala ka sɔn an ka don ninnu na ala ka jamana basigi ala ka mali bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ balo in mɔmɔ sɔrɔ mali la ala ka bɛɛ ma ka kɛ yɛrɛ ye a se bɛ ala ye ala b'a dɔn ka fɔ ko an fɛ an bɛɛ ye junuw de an minnu ka kɛrɛn kan minnu ɲɛbala an bɛɛ tɔgɔ de ko junutɔ parce que ala ka hinɛ a ka cɛba kosɔn o dɔnni wa ma sarina ka yɛlɛ alamata di la lamina ala ka kɛ ala kɛra kama ala k'an bɛɛ mago dilan aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Mina Kunu nka bi an bɛ Maka nɔ wassalamu alaikum والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Fala e Fédération Malienne de Football ale ni RNC an yanda do akuma na yanga kunungo mi RNC ale bora ka bataki ke bataki min gonna na ale koni ya yira sa ka foko ale ni Mali Fédération o sigira ka kuma yi awolola muna aya yira sa ka fo ni wati na ko bi chogomi ka ke ni Fédération ka tagal bolo kura e ale koni jera ka contrat ko peu contrat mba ni Fédération janini ya sa wolobla ko jora peu aka bataki ko na fala ay hagla jigi chabange akoko warmu rebe ni aka o jurube Fédération aka jero ko ale maldeni atsaka malikani jurulani wati na pumate birokura na ledo ngabe min yinu fe oye mamumbe no kanga sabata sego ka balonta finu di falai kuka wele mada black no appeli ni mamin garsika jara ona soro ola sa Fédération mo fana olu fana yuka bataki ka kunu wula fe ka yira sa ka fɔ ko min ye malamini kone ye k'u ni a kumana k'u kɔni a bonya ka hakilinaw kɔnɔna na ka kɛ ni a ka kow ye ko nka k'u bɛ min fana fɔ ka da o kan balontan tagali ɲɛ balontan bilali sen kan olu nana ni sira min ye o ye jɛlenya ni tilennenya ye o la sa min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen garisigɛ kɛ kelen ye Fédération min nana i sinsin o ka sa ka appel kura kɛ n'an bɔr'o la fala yi Mali jɔnjɔn ale ta ko 65 na o bɛ ci bi tɔn fila min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sa o ye FC Jara ye ale ni Joliba AC maa minnu bɛ yen n'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ sɛgɛrɛma dondoli kɛ sa olu ye ndolatan dilekiw di ale ni kulusiw ka taa se arbitre ka sensɔriw ma an bɛ taa Fédération kɔnɔna na u yɛrɛ ja bila ka na an ka jɛ ka o filɛ ko in ale kɛcogo la yanni ndolaci ka kɛ daminɛ bi Joliba ale ni FC Jara ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ ka taa ka jɔnjɔn ta ko 21 na nɔfɛ min ye FC Jara ye ale b'a fɛ k'i tɔgɔ sɛbɛn ko in wala an ka bi tilegan in na ni Ala sɔnna a ma. Bele sigi sen kan walasa ka mayow di Coupe du Mali final ta ni tolanjɛkulu filaw ma. Fédération Malienne de Football FEMAFOOT ye nin kɛnɛba in sigi ni jumadon in mɛ kalo tile 29 a yɛrɛ jabala la ka mayow di tolantanjɛkulu fila mun b'u kɔgɔ da ɲɔgɔn na Coupe du Mali ta ko 65nan final ba sen fɛ. Ce matin on vous a invité à la Fédération Malienne de Football pour bi sɔgɔmada in na an y'aw wele ka na FEMAFOOT jabala la walasa ka mayow di tolanci jɛkulu fila ma minnu bɛna u kɔgɔw da ɲɔgɔn na Coupe du Mali ta ko 65nan final kɛnɛ kan. Ni ye laadala ko ye FEMAFOOT la min bɛ kɛ a bɛ san caman bɔ ka mayow di tolanci jɛkulu fila ma minnu bɛn'u kɔgɔ da ɲɔgɔn na Coupe du Mali final la o laada in bɛ ka waleya depuis kunun fo bi. Sini ta in ye garijɛgɛ ko ye ka d'a kan tolanci jɛkulu ɲuman fila bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min dɔ ye Joliba AC ye ale ye tolanci jɛkulu kɔrɔ ye min ye kobaw caman kɛ a ye jɔnjɔnbaw caman ta min nege bɛ se ka tolanci jɛkuluw minɛ. FC Jara ale ye tolanci jɛkulu kura ye min nalen tɛ tɛmɛ sanji 10 bonyako kan nka a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ y'a to a sera ka baara kɛ fo ka se Coupe du Mali final la. Ne bɛ tolanci jɛkulu in fila bɛɛ lajɛlen fo ka da u ka cɛsiri n'u ka baara ɲumanw kan. Ye nisɔndiya koba ye ne la ani wasuko an ye mayo kura minnu sɔrɔ an bɛ mayo ninnu don ni danbe ni kunnawolo ye ka dolan ci. Nin tɛ ko kura ye nin ye laadala ko ye FEMAFOOT la. FC Jara ka se ka se Coupe du Mali final la o ye kunnawoloba ye anw ma wa an bɛ n'an jija k'an tɔgɔ sɛbɛn Mali tolanci gafeba kɔnɔna na.
an bɛ wiliwilimakan bila bɛɛ lajɛlen ma. FC Jara kanubagaw dɔrɔn ko tɛ, Ntolanci kanubaga bɛɛ welelen don. Aw ka na an ka jɛ ka nin kɛ ɲɛnajɛba ye Mali Ntolanci tɔgɔ la. Anw sewalenba don. An bɛ Fema Foot fo kosɛbɛ a ka maaw dili la anw ma. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan sini finale la. Dan me bɛ fo bismala in an ye mayo di finaliste fila ma. Mɔgɔ minnu équipe fila min kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sini Coupe du Mali finale kan. FC Jara de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini finale la. Donc an bɛ a ɲini équipe fila fɛ u ka na ka na coupe ɲini fila bɛɛ mun bɛ se mun na o ye coupe ta. Balontan in ka kɛ fair play kɔnɔna na, balontan in ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na, balontan in ka kɛ balontan ye mun bɛ Mali balontan sankɔrɔ ta. Mun na ni finale banna san caman mɔgɔw bɛ se ka kuma fɔ, mɔgɔw k'a fɔ ko 65e édition FC Jara Joliba a ɲɔgɔn finale ma deli ka kɛ. Les supporters bɛ to ka na. Balontan kanu bɛ Malien fɛn fɛn na an b'a ɲini aw fɛ aw kana fête in diya an bolo parce que Coupe du Mali finale fête de fête populaire don fɛn don a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc diɲɛlatigɛbaw vraiment baara min b'aw bolo an b'a dɔn baara nɔgɔman tɛ an b'a dɔn baara gɛlɛn don Nigériw fɛ Nigériw ka arbitre bonya n y'o fɔ déjà Nigériw arbitre fana kan ka Nigériw bonya arbitre kan ka file fiyɛ a ɲɛ ma o b'a to a mankanmisɛnnin bɛ dɔgɔya a b'a to a kuma caman bɛ dɔgɔya. Donc, on a une BFM, on a un autre pour que finalement, c'est un temps pour la dernière. Merci. Falay, Coupe du Mali finale avec Mouhamadou Konaté la bi, mi nege kaye tan woro o ma tɛmɛ ni miniti 30 ye. I yɛrɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko donsara b'a la ko biye 400 ye o la sa an bɛ dugawu kɛ sa min ye jɔnjɔn in ye ala ka seba gagne nka ala ka Mali farikolo ɲɛnajɛ gagne denmisɛnnilaka dɔw bɛ an fɛ yan nin waati na san o san olu bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan sa ko a bɛ fɔ ma sa ko Mali football award Falay a ta ko sabanan o tun ye ɲinanta in ye Mamadu Sangare maa min ka balontan ɲinan san kɔnɔ ni Mali balontanna bɛɛ ye o jɔnjɔn dira ale ma jɛrɛ in kɛnɛ ka sa a kɛra CICB ale kɔnɔna na o ka salle de conférence belebeleba in kɔnɔna na maa mafalen caman nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadu Sangare n'u b'a wele ko Gose ale min yɛrɛ prix Marc Viviane foyi sɔrɔ faransiskaw fɛ n'o fana y'olu ka Ligue 1 ŋanaminɛŋanaw ka maa ɲɛnama ye sugandilen ye ale nana ka bɔ RC Lens kɔnɔna na min ye kan ye a senyɔrɔ dulatan fana na Mamadu Sangare ale de taara ɲinan ka kɛ joueur ye Mali kɔnɔna na min ka dulatan yira ni Mali joueur bɛɛ lajɛlen ta ye min ye Aigle musolamaw fana fan fɛ sa Bostonkaw ka legacy kɔnɔna na Aissata Traoré ale fana sugandira k'a fɔ ko ale ka baaraw ɲɛna san kɔnɔna na o la sa waleɲumandɔn jɔnjɔnw caman ba olu dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye maa minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ ka se ka dɛmɛ kɛ Musa Jɛnɛpo ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ min ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kosɛbɛ o jɔnjɔn taara ka da ale ma kɛnɛ in kan yen maa mafalen caman tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw ka taa se Muazu Baba Sise ma n'ale fédération ɲɛmaa ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ni farikolo ɲɛnajɛ maabaw ni kunnafonidilaw u caman nana ka na kɛnɛ in ka na ale ɲɛnamaya kosɛbɛ o la sa n'i y'a jateminɛ sa maa min kɔni ka jɔnjɔn kɛra jɔnjɔn fɔlɔ ye n'o ye maire joueur de l'année o ye Mamadu Sangare RC Lens Aissata Traoré musolakaw fɛ yen ale ndulatina ye min bɛ Legas USA kaw fɛ yen Jɛnɛpo ale min bɛ FC Iran na ale ka jɔnjɔn kɛra ɲɔgɔnnɛmɛ jɔnjɔn o taara ka d'ale ma Aliou Dieng Al Hilal ale kɛra farikolo ɲɛnajɛkɛla ye farafinna kɔnɔna na min ka se bonyana ni bɛɛ lajɛlen ta ye Gawusu Jakite Lausanne Sport Suisse kaw fɛ yen ale kɛra denmisɛnnin ye denmisɛnnin min ɲɛna san kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Isa Jigiba AS Real ale kɛra Ligue 1 Pro o meilleur joueur ye Ngolo Traoré Stade Malien ale kɛra meilleur gardien Ligue professionnelle Orange ye min ye Ibrahima Doumbia ye ASCO ale kɛra meilleur espoir ye Sodenw na Fili Damele FC Jara ale kɛra meilleur entraîneur ye première division na Falay Africa Football Club AFE ale kɛra meilleur académie de l'année mun bɛ denmisɛnninw caman dilan an ka jamana kɔnɔ nin baabu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na ani ko labɛnba n'o ye Isa Kaba
ote ali kaba ali sa kaba ta ale le jonjo sigi senga ko ka fo ka wala mando sabula be ka to ko ni mali far ko na ja kelaw u fana be jonjo ga yoro soro mimma la ko do san ko nana u ka bara o bela jirena seko ani dongo tumutu ka fe samba flan mo wani duru bienali kera miye décembre kalo tile tan segi kata che miye décembre kalo tile muga ani kononto na sa tile tan konna na mali marabolo bela jirena na kanu kwada nyan kwala ako kunchele buguni ngaw kara fola joila kara flanai miye tumutu re kara sabanai narakaw anyulu teme sibiri teme bi falai amta nyoro di sahel ulu seraga muira ana baba al kayru togola durati kena konna na ere de tume ye jaw bela jirenta angata nyoro ale minge asudo ango laje
foli kaka. Maliba muso ni foli kaka.
Kara kanda dama namina, enyoro le mono namina, ekaile mono namina, tatigi shirunda gahamina, engara mungu katonya, keranyama jando timidomen, engari kalem kasohoya, engari kera wasinda, lemina neleki moro tikondo. Ejongen kinyanta ngasulu mari leren kinyawa oi masulunde bisimila kamunja magore pedanya sulutani filo ndaga hande sulutani shiko ndaga hande sulunde nagato chireheni sulunde karago ndaga hande sulutani tumu ndaga hande sulutani nyeru ndaga hande sulutani segunda ganteni sulunde kabu nikanga sulunde tamungu tohonda tamundo pane mutonda tamundo filo ndaga hande tamundo siko ndaga handeni tamundo nagato chireni tamundo karago ndaga handeni tamundo tumunga sekeda kana lingeleki mogo ikundo Ejongen kinyantanga kuni abilere kinyanga Ejongen kinyantanga asare melere kinyantanga Oi mai piyo bogorini egunne nigoke bogorini Oi mai piyo namina ebiyo kale motohanda abiyo marakaninja abiyo bane farahami abiyo filo farahamunde abiyo shiko haramu abiyo nagato ndaga hande abiyo karago ndaga hande abiyo tumu ndaga hande abiyo nyaru ndaga hande abiyo shegu chireheni abiyo kabu ndaga hande abiyo tamu ndaga hande tamundo bane muto honda tamundo filo muto ndaga tamundo shiko chireheni tamundo nagato ndaga hanteni tamundo karago chireheni tamundo tumu ndaga hanteni tamundo nyeru ndaga hanteni tamundo shegu ndaga hanteni tamundo kabu ndaga hanteni tampile ndaga wasina kana lingeleki mbo tikondo enyoki kotiketa kuzule mumane ngenagen Kera nyama jando timidome enyoro ore rato hongola engari kale mutona oi mai gemu bisimila enyaganda nambishimila nyaga wala mungu gatonya kera nyama jando timidome kumbugo tunela rato hongola kumbugo to dinde ngure goda yaga nachiruku kaso kana lingeleki mo tikondo Enyangi ngoti keta sulutani lere kinyantanga Oi masulunde bisimila Sulunde kera wasihindanga Sulutani mani kenangena Oi mai sulu ke wasegon Jatigi shirundaga hamina Tumbu goto gare gato mbola Yaga nachiruku kasoro Kasoro le munu kasoro Soga nachiruku kasoro Abiyo meche muto honda Abiyo mungu gatonya Kamingo ore gatonga Impaba kaera kunyihindanga Dohendare me nidanya Lahadu kara kunyihindanga Naramaga jara kunyihindanga Horo namajare namina Alikawa aya kunyihindanga Abiyo changa mutindanga Horo leme mama namina Fatuma bintu salahamale Yankanda shirunda la amina Kana lingeleki mo tigondo Enyoki ngotigeda Kana lingemani penoma Enyoki ngotigeda Menja lingemani penoma Kana so modina Para lemeleki mo tigondo
Sijama Mozambiale, Isambilali, Burkina Niger, Isambilale, Isambilali, Aesiko, Mazambilale, Isambilali, Malibore, Le Moro, Zambilali, Orochoido, Le Zambilali, Orochando, Le Zambilali, Orochoido, Le Zambilali, Tarati, Marati, Zambilali, Tarati, Marati. Ayiwa bi tun ye an ka région 19 tɛ a tɔ tora 20 ye o ye Douaza ye n'Ala sɔnna a ma sibiri wɛrɛ an na Douaza yira maaw la fala ye an b'i yɛrɛ fo sabula nin baara ninnu na a don nɛnɛ tun bɛ kosɛbɛ Tumutu tiɲɛ yɛrɛ la a tun ma nɔgɔn a jaw tali tun ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ sa ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Jalafara maire fala ye a sen bɛ dugutaa la n'o ye Seydou Sakɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲuman ta ka ɲuman segin Siriman Bacili monsieur le maire commune 4 ta ale kɔni b'a ka so sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nin waati la an b'a fana fo monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo k'a fana fo les jeunes Bayiba mairie du district kɔnɔna ka foli ta ka s'a ma ale sori Kɛmɛso Amudalayi ACI la min ye Jaba Sidibe ale ni fulaw bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ale bɛ Salakaw ka sigi la nin waati in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ Yaya Fofana n'a ka baarakɛlaw Torokɔrɔbugu nidon ɲuman feereyɔrɔ Fala ye an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa Jaralakaw ko ni sogo kɛlen don k'aw kɛlɛ ni sogo kɛlen don ka Jaralaka minnu kɛlɛ a bɛ se k'an wele a ka fura bɛ yan an tɛ wari yɛrɛ minɛ a la hɛ an tɛ dɔrɔmɛ minɛ an b'a dɔn ma fu Falaki sogo kɛlen don ka Jaralaka minnu kɛlɛ n'u tɛ se ka wuli k'u jɔ u sen kan sabula k'u caman ma taa baarakɛyɔrɔ la kunun Fala ye donc u ka fura b'an bolo yan Ala ka nɔgɔya kɛ u ye yan'u ka wele a kana ɲinɛ bi Mali coupe du monde finale ale bɛ kɛ Mamadu Konate la donsara 400 Ligue des champions kɔni o bɛ bɔ télévision na canal bɛ minnu bolo olu bɛ se k'o lajɛ o fana ye lazara waati ye Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman k'an ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service